info matin sɔgɔmada la kunnafoni maa min y'a sɛbɛn a to a de ko Modibo Kɔnɛ sɛbɛnfura in bigo maa bila bɔli la a bɔliko siɲɛ 7,389 Modibo Kɔnɛ ko a ko jamana masakɛ min ye kɛlɛ Asimu Goyita ye a taara Segu Sekɔrɔ ni Banzan don Wajabate i k'a dɔn a kɛra n'a fɔ a ka maanifin tigɛ 100 dɔrɔmɛ la hadamaden de surula jinɛ i k'a dɔn ani mɛlɛkɛw o tun bɛ hadamadenw jɛ la président Asimu Goyita Segukaw ka kanu an'u ka fɛ jɔngɔla miyankakɛ y'a dɔn k'a fɔ jamanadenw b'a fɛ a taara ni kumaba 3 ye ani kɛwale 3 ye Segu sɛbɛnnikɛla ko a ko caman jɛ fanga masakɛ Asimu Goyita a ko wulikajɔ bolo kan ni jateminɛ bolo kan Asimu yɛrɛ i k'a dɔn a ye kuma gɛlɛ dɔw fɔ min kun ye gundo ye Segu Wajabate jamanadenw du kalama jaja a bɛ wulikajɔ bala dibi la a ko Segukaw ani ce a ko Mali bi danga mina bi an ye siran min da segi kɔta la sabula an ka hadamadenya an ka hɔrɔnya an'an ka jamana ka k'a yɛrɛ ye jamana ka kɛ jamanadenw ye a ko i k'a dɔn an y'o baara de dabɔ wa an tɛ segin an ko an b'a kɛ de fo ka taa sɛbɛkɔrɔgun sabula wulikajɔ ni cɛsiri minnu kɛra dogo caman de tun bɛ yen min ma fɔ a ye a tɛ min kalama a kun baara kɛra k'a ban u kun y'a dogo k'a fɔ min ye Segu Comatex ye a bi feere CMDT a bi feere UMPP a bi feere Mali ka pankuru jigi kɛnɛ n'o ye aéroport du Mali ye nin bɛɛ lajɛlen sɛbɛn dilanlen kun do k'a bila a feereli bolo dalen de kun do kuma min anw nana baara daminɛ an bɔra a kan an y'an sen da sɛbɛnfura kan gami ni ninnu kɛra o kuma Mali ta bɛ kɛ mun ye a tɛ feere bilen Wajabate i k'a dɔn Asimu Goyita nin bɔ a da Segukaw n'i y'o mankan mɛn ayiwa wara Wajabate i k'a dɔn a nana dɔn k'a fɔ hakaja janfanba de sirilen kun do Mali la i k'a dɔn foroba cakɛda caman feerela ka ban a tɔni kun ye min ye kun b'a fɛ k'olu fana jaabi i k'a dɔn Asimu Goyita y'a jira k'a fɔ jamana b'a jɔyɔrɔ la a bɛ foli kɛ ka ɲɛsin gouvernement ma sabula u ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ nin baara in na colonel Asimu Goyita a y'a jira k'a fɔ hakaja maliden bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ cɛ kelen ye k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o k'i bɔ yen a ye wele da ni ka tabale gosi a ko dimanche nata référendum min ye jamana yɛrɛ a ka kankelentigiya jamanadenw kan k'o de jira sabula nin sɛbɛnfura min n'a dilan n'o bɛ jamana sarabolo kofɔ a ma dilan ka bɔ jamana wɛrɛ la jamana wɛrɛ ka kuma t'a kɔnɔ maa wɛrɛ ka kuma t'a kɔnɔ malidenw de y'a sɛbɛn malidenw de y'a kuma fɔ wa a bɛna jira malidenw na Wajabate k'a dɔn san 30 démocratie o ma se ka kɛ sababu ye min ye jamana sarabolo kura ye a ka yɛlɛma bɛɛ dun b'a kuma na bɛɛ b'a kalama k'a fɔ sarabolo kɔrɔ min bɛ yen fiɲɛ caman b'a la degun caman b'a la a yɛlɛmani bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ sigi kelen don k'a kɔnɔ Wajabate nka i tɛ ko ɲuman boloda abada ni daanajugu dɔw m'a fɔ k'a donna ta a bɔra ta a ko kuma diɲɛ bɛɛ lajɛlen bara ka Mali lajɛ bi n'an bɔra i ko kɔnɔkulu dimanche nata Wajabate ka taa an ka kanu jira an ka référendum na i k'a dɔn a bi mɔgɔw siran ɲɛ u b'a jira k'a fɔ hali bi maliden ye cɛ kelen de ye n'u ye min daminɛ u b'a sɛbɛkɔrɔgun a ko malidenw ni sɛgɛn malidenw ni foli ka sababu kɛ banbanja wale ka taa se gɛlɛya dama min dara ka Mali sɛgɛrɛ Wajabate don kelen da kelen maliden i m'a kule k'a mɛn an bɛɛ lajɛlen jɛnna ni degun ye ka se k'a tɛmɛ kalo 7 CEDEAO y'i sen da an kan IMOA y'i sen da an kan a ko nin kɛra maliden ka sɛgɛn ni ɲani ale b'a dɔn nka an bɛɛ lajɛlen de jɛra Mali ye kelen ye i k'a dɔn an tɛ jɛn n'a ye bilen maa wɛrɛ kana tɛgɛ da an ɲɛ k'an faso kɔnɔ Wajabate a k'o de kɛra sababu ye i k'a dɔn ayiwa min ye nin wulikajɔ ninnu ye a ka sabati jamanadenw bolo o tuma o tɛnkunni k'o laban k'a dilan ka ɲɛ o de ye dimanche nata ye jamanaden ka bɔ maa min b'a fɔ awɔ an tɛna i k'a dɔn jamana sarabolo kura ma o de kan ka caya fo hadamaden dabali kan ka ban nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni karamɔgɔ ne bɛ n tɛgɛ don joona le soft sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ ye ko DK ko i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ n'o de référendum ye jamana ka sariya sunba kura min kan ka sigi sen kan sɛbɛnnikɛla ko a bɛ tali kɛ wote de kan n b'a la walima n t'a la an bɛɛ b'a la sɛbɛnnikɛla ko a ko karamɔgɔ Dabatungara min kɔni ye meeting belebeleba ye o meeting kɛra jamana yɛrɛ gouvernement fɛ karamɔgɔ Dabatungara n tɛ se ka n tɛ se mago dilan a ko baara ma da ɲɛdɔnbaw ma
sɛbɛnnikɛla ko min ye alamisa tɛmɛnen n'o bɛnna juin kalo tile 8 ye k'a kɛra malo bobaraba ye stade du 26 mars la Yirimajɔkaw fɛ sɛbɛnnikɛla ko maa minnu kan ka jama labɔ jama ko bɛ maa minnu dakan na maa minnu bɛ se jama weleli la jama nɛgɛni tiɲɛ fɔli jama ye karamɔgɔ Dabatunkɔrɔ ɲɛdɔn n'o fɛɛrɛ n'o dabali bɛ maa minnu bolo ko pan kɛra olu kunna sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye dankɔrɔba dɔ bɛ yen karamɔgɔ Dabatunkɔrɔ i b'a ye k'a fɔ sigi kɛra ka miiri kɛ min k'a yira k'a fɔ nin baara in k'a kɛ ka ɲɛ sen na ka dawula ni daraja sɔrɔ a ye wele bila ma n'o ye Fatumata Batuli Ɲani sɛbɛnnikɛla ko a dira tigi ma karamɔgɔ Dabatunkɔrɔ a y'a to an ka sama i b'a sɔrɔ a balan bɛ kana siga a ko min ye Fatumata Batuli Ɲani karamɔgɔ Dabatunkɔrɔ i b'a fɔ ko bɛ kɛla min kɔni ye doniba tala don a kan tɛ sɛgɛn abada a ko min kɔni ye jamatigiya ye o b'a da kan na a ko ɲumanya o fana b'a da kan na karamɔgɔ Dabatunkɔrɔ n'a ye ntanan gosi diɲɛ maa o maa ye k'u ka bɔ ka ko kɛ karamɔgɔ Dabatunkɔrɔ a bɔba bɛ caya sɛbɛnnikɛla ko a ko sibiri juma nata ni référendum kɔni campagne bɛna datugu jamana ɲɛmɔgɔw y'a jateminɛ sen na karamɔgɔ Dabatunkɔrɔ u kun kan ka min kɛ n'u m'a kɛ o kuma u ye segin kɔ bolo da Fatumata Batuli Ɲani ale yɛrɛ kɔni tun y'a kannabɔ k'ale bɛna 26 mars fa alamisa min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye u ko ne ye 26 mars fa alamisa anw dun ta ye juma ye k'a kana kɛ dɔn ɲɔgɔnna ye an b'i deli an ka fara ɲɔgɔn kan sɛbɛnnikɛla ko min ye Fatumata Batuli Ɲani a ko baasi t'a la o kuma min ye jamanakuntigi n'a ye fɛn fɛn fɔ n jɛna n'o ye o kuma ne ka meeting alamisa don n y'a bɔ a ma k'a kɛ juma ye an bɛɛ ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ sabu an bɛɛ ka hakilina ye kelen ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye meeting belebele min bɛna kɛ juma don sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ kalo tile 16 karamɔgɔ Dabatunkɔrɔ k'a bɛna don tariki la Fatumata Batuli Ɲani maa bɛ se k'a fɔ sa k'ale de bɛna kun don a kɔrɔ karamɔgɔ Dabatunkɔrɔ k'a daminɛ Bamakɔ komini 6 kelen o kelen min ye denmisɛnw ye musow maakɔrɔbaw bɛɛ de ko nin don in kɔni Ala ka dugu ɲuman jɛ a ko maa si tɛ to sokɔnɔna la sabu min ye Fatumata Batuli Ɲani a bɛna kuma min fɔ maaw ye karamɔgɔ Dabatunkɔrɔ ko maaw yɛrɛ de bɛna taa ale ka welewele dakan de kama sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye alamisa tɛmɛnen ta lajɛ jamana gouvernement u tun bɛ dulokiba jɛma banfilajɛ karamɔgɔ Dabatunkɔrɔ sabu wi ale ye sɛbɛnfura jɛma ye nka u sigilen ko maa caman kɔni hinɛ donn'u yɛrɛ la sabu y'u kɔfilɛ o ma maa ye sɛbɛnnikɛla ko a ko nafolo min taara na dagosi ka bɔ fo ka dama tɛmɛ nka min ye Fatumata Batuli Ɲani ye ale bɛna jama labɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni nafoloko ye min ye danaya ye bonya ni karama min b'a kan a ko kuma bɛ tali kɛ fɛn jumɛn kan o de ye wi ye sabu a yirala k'a fɔ référendum laɲini kɛ n bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ karamɔgɔ Dabatunkɔrɔ Mali kura ko hakilina Mali a ka taa ɲɛ Mali ka bonya ka hakilinaw la o bɛ tali kɛ ni sɛbɛnfura in kan a ko sɛbɛnfura kɔrɔlen san 30 kɔ o ma mago ɲa karamɔgɔ Dabatunkɔrɔ min tɛ tiɲɛni ye a ko kura min dilannen filɛ nin ye malidenw de ka hakilina don ni k'an sigi k'a lajɛ k'a tɛntɛn asi min ma baara kɛ maaw de welela bɛɛ k'i da don a la sɛnɛkɛla mɔnikɛla bagamarala politikima bɛɛ nin b'a la diinɛma a bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko jamanadenw ka fɛn sɛbɛnnen a ko a tɛna se ka kɛ kuranɛkolo ye adamadenya fili tɛ b'a kɔnɔna la fɛn fɛn bɛ constitution kɔnɔ a bɛɛ tɛ se ka kɛ maaw jimisira ye a ko dɔw bɛ yen olu bɛ jɛngɛ kɛrɛfɛ wa dɔw bɛ yen olu yɛrɛ tɛ ɲɛ fiyewu nka min b'a kɔnɔ n'o de ka ɲi Mali yɛrɛ ma sini ma k'an ka hakili to o de la dɛ sabu an bɛɛ ka nafa n'an ka tɔnɔ b'o de la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le soft kɔnɔ a ka bi bɔli don n'an bɛɛ lajɛlen baraka taa n'a fɔra a ye segin i k'a dɔn a ɲɛmɔgɔw bɛ kɛ kɔmaa ye n bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura ba Moïse nin y'a ka fasiri ye Nouvelle Horizon bi ko m'u bila bɔli la bɔ Jabate i k'a dɔn a bɔ fasiri sɛbɛn fura fɔlɔfɔlɔ min n'a bɔra a kɛra ale de ye a ko bɔ Jabate k'a dɔn ŋana tɛ dɔn fo kobilen don samedi 26 mars a fali bɔ Jabate bɛɛ lajɛlen ka t'i ŋaniya jira k'a fɔ n'o ye wi ye bɔ Jabate k'a dɔn Batuli Ɲani a ka yɛrɛjɛkulu min n'a ko an b'i kɔ bɔ Jabate k'a dɔn a ye juru ɲuman min don malidenw na a sara waati sera Batuli de ye weleli kɛ magoɲɛ Batuli Diba Batuli min b'i sɔn ka sɔrɔ a m'a kɔfilɛ bɔ Jabate maa tɛ Mali kɔnɔ o maa ka dɔgɔ i kɛra maa sugu o sugu ye Batuli k'a ka nɛɛma walima hinɛ dɔɔni ma yɛlɛ bɔ Jabate Segukaw Mali fanda 4 bɛɛ lajɛlen na Batuli Ɲani a munumunu nin bɛɛ lajɛlen la bɔ Jabate i k'a dɔn wamani kana lilahi kana lahu i k'a dɔn dɛmɛ ta ka maanifin sɛgɛrɛ ka d'a kan k'a fɔ ale de ye maliden ye ani malidenw de ye kelen ye bɔ Jabate n'o ye wele bila an kan k'o jaabi
sɛbɛnnikɛla ko a ko Batuli Ɲang gouvernement yɛrɛ laban nani melenga la an b'i kɔ Wajabate k'a sababu kɛ a ka ɲumanɲan bolo Wajabate k'a dɔn jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen la muso fara cɛ ka denmisɛn fara maakɔrɔba ka dɔnkilidalaw ziirindalaw maanabɔlaw ɲamakalaw Wajabate bɛɛ lajɛlen de kan ka bɔ sunɔgɔ la ni ka taa nin kɛnɛ kelen ka Batuli k'i ɲɛ Wajabate hali a na dɔn k'a fɔ jɔngwa la Batuli ye ɲuman min kɛ Wajabate a sarali bɛ jamanadenw kɔnɔ sadu 26 mars i k'a dɔn a fali tɛ batara ko ye Wajabate Batuli Ɲang kan k'a kɛ a ka dakurunya kelen ka d'a ka ɲuman kan ka d'a sɔnbolo kan Wajabate k'a dɔn an kan k'a jaabi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa fɔlɔfɔlɔ minnu ye baara in kɛ u t'a ɲɛdɔn Wajabate k'a dɔn olu kɔni warimuguba de minɛ i k'a dɔn u ma se ka baara in kɛ sadu 26 mars fali Wajabate ni hakili bɛ balontan dɔ kɛra Mali Cameroun a don a sɔsɔra Wajabate u fana k'i bɔ yen i b'a ye k'a fɔ Ansardine Usman Madani Serifa Aidara n'o ye tabale gosi a bi fa Wajabate i k'a dɔn a na fa sen fana Batuli Ɲang ka wele la ka da ko caman kan a ko min de don faso jɔ de don damajira kɛnɛ tɛ Wajabate ka maanifi wele an ka jɛ k'a fɔ ko oui Wajabate oui an ka jamana sariya sungura min n'a talen bɛ k'a yanga bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ɔhɔ an jɛna n'a ye Wajabate k'a dɔn kojugu wɛrɛ t'a kɔnɔ janfan t'a kɔnɔ a dilala malidenw fɛ i y'a fɔ cogo min a bi kɛ malidenw de kosɔn Wajabate k'a dɔn juma don Batuli Ɲang ka wele da ye juma nata ye maliden fanba bɛɛ an ka bɔ hali Bamakɔ dafɛ dugu la ka nin yɔrɔ in sɛgɛrɛ Wajabate an ka n'a kɛ maako ye an k'a kɛ yɛrɛko ye an k'a kɛ jamanako ye Wajabate hakaja n'o kɛra i k'a dɔn jamana bi wasa an ka da la maa wɛrɛ de sigilen bɛ k'an lajɛ tubabu jamanaw janfan jamanaw jamana fɛn o fɛn b'an dafɛ Wajabate an ɲi ka dɔgɔw la kosɛbɛ ninnu bɛɛ lajɛlen sigilen don k'an lajɛ Wajabate k'a dɔn sadu 26 mars fali o ye wasa de ye o b'a jira k'a fɔ jɔngwa la maliden bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn fɛ Asimu Goyita bara ka baara min kɛ a b'a jira k'a fɔ bil hak a ka d'an bɛɛ ye maa kana to kɔ dɛ Fana k'a daminɛ Fana dugu o dugu bɛ Bamakɔ kɛrɛfɛ ni kilo 100 b'a ni Mali Bamakɔ cɛ nin bɛɛ kan ka na a bɛɛ ka na jumadon bɛɛ ka na nin mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ ne bɛ n tigɛ dɔn i jɔ k'a ka feerefɛnw lakodɔn Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Jɛka pub k'a ka feerefɛnw Naamu bala cogo bɛ di karamɔgɔ ne bɛ n tigɛ don joona l'indépendant maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ye ko Falen Kulubali karamɔgɔ daba tungara a ko min ye seli ɲɛkɔrɔla in na a ko kunu min ye kunnafoni goman belebele o sɔrɔla Segu sira la kasara juguman belebele sɛbɛnnikɛla ko nin ye kɔrɔlen ko ye waati ani waati i n'a mɛn k'a fɔ ko mɔbiliba fila ɲɔgɔn tu sɛbɛnnikɛla ko kunu tulen karamɔgɔ daba tungara a dakosi bonyara fo k'a dama tɛmɛ a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye kari belebeleba dɔ ye n'o ye Jara transport ye karamɔgɔ daba tungara o falen Bamakɔ ni ka kunda Mopti kan min kɔni ye Segu Fana tɛmɛnen k'a kunda Kɔnɔbugu kan ani ditɔni dɔ sina ka ɲɔgɔn kunbɛn a ko nin ditɔni o fɛnɛ fan bɛ sagaw la n'o ye laya sagaw ye o bɔtɔla don Mopti kelen in na sɛbɛnnikɛla ko jateminɛ fɔlɔ minnu kɛra nin baara in na o de ye ditɔni a chauffeur kɛ a bɛ komi sunɔgɔ misɛnmisɛnnin tuma la ale y'a ka yɔrɔ bila ni ka taa karitigi kunbɛn sɛbɛnnikɛla ko tuma min na u bɛ ɲɔgɔn tu i b'a fɔ ko sagajigi nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ dafaliw de la n'o ye excès de vitesse ye karamɔgɔ daba tungara mobili fila ninnu dalen ɲɔgɔn na a yankadi ni yen ye a ko min ye nin mobiliw ye u sina ka yara ten karamɔgɔ daba tungara maa minnu tun bɛ kari kɔnɔ n'o ye Jara transport ye maa 15 a nɔgɔnin na olu ye diɲɛ to sɛbɛnnikɛla ko a ko maa 30 ani maa 5 olu sɛbɛkɔrɔ joginna min ye banabaatɔ olu taara joona joona ka taa n'u ye Fana ani Joyila o labitannen a ko min ye jugumanw ye olu taara ka na n'olu ye Bamakɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ditɔni fɛnɛ lajɛ saga min tun kɛn bɛ k'a fa saga 100 ani saga 87 olu bɛɛ sara sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye nin mobili fila ye karamɔgɔ daba tungara ku fila bɛ nɔɔni la a ko min kɔni ye siraba ka kasara ye nin ye waati bɛɛ lajɛlen nin ye fɔ an k'an janto an yɛrɛ la min ye an ka sira ko o minisiri ye n'o ye Danbele Madina Sisoko ye ale ye communiqué kɛ joona joona k'a yira k'a fɔ ni damatama kasara karamɔgɔ daba tungara k'a bɛ bila minɛn min kɔnɔ o de ye jasigibaliya ye o de ye sira sariya batobaliya ye o tuma an k'a dɔn k'a fɔ an bɛɛ maa wɛrɛ bɛɛ i k'i boli cogo
i boli cogo dɔn. O de kaɲi. Sɛbɛnnikɛla ko de la wurutɔ karamɔgɔ Batunkara o ye siraba ale boli sariyaw ye ni maa min ye o sariyaw ɲini k'a dɔn e b'i kisi k'e tanga min ye kasara jugu ma o tuma min ye siraba ye karamɔgɔ Batunkara ka bola kɔnɔna la waati kunkurunin don o tuma i kan ka boli ni hakilina min ye f'i k'o ɲini k'o dɔn maa minnu fana b'i kɛrɛfɛ i bɛ sira min kan n'o ye suse i kan k'o fana ɲini k'o dɔn a dɔ bɛ dɔ la n'i ye nin bɛɛ lajɛlen dɔn min kɔni kasara sa ko bɛ nɔgɔya o tuma k'a bɛ min fɔ n'o ye Madina ye seli ɲɛkɔrɔla in na dugutagaw de ka ca ko bɛɛ k'i janto yɛrɛ la janto yɛrɛ la o kɔrɔcogo ka ɲi o ye tiɲɛ kunnafoni filɛ an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Falen Kulubali ale ka sɛbɛnni don Jabate ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura o don maa min y'a sɛbɛn Umu Sakɔ i k'a dɔn kalanden don o don Jabate i k'a dɔn jɔnni de taara Isa Kɔnɛ bɔnna ani n'a a siso kɔnɔ Jabate i k'a dɔn Isa Kɔnɛ ne tun b'a wele de ko Nabila Isa Jabate i k'a dɔn Segu ka don denmisɛnnin jini funankɛni sɔrɔ boso b'a don Ala nana gɛrijɛgɛ ja nin zan damadɔ in na i k'a dɔn Isa Kɔni a bolo mana don fɔn fɔ la o bi kɛ nafolo ye Jabate i k'a dɔn a dɔnnen kun don awa i k'a dɔn jamana waritigi denmisɛnninw a dɔnnen kun don olu ka kutumu kɔnɔ kosɛbɛ wa marché ko la maa t'o fɔ a ye Jabate i k'a dɔn kamalen kɔni a Segu ka den don ni fili ni ma ɲaami est-ce que Segu cɛcɛ ko den de tɛ Jabate an yuru dɔgɔnin dɔ ka bɔ Segu nka ne burankɛ fana don sabula an dɔgɔmuso dɔ furulen don a ma sɛbɛnnikɛla ko Jabate a kɔni bi n'a fɔ sinima bɔra de sabula a ko in kɛra kɛcogo a bɛ hadamaden kamana guwan Isa Kɔnɛ a b'a kaso de sotiba a halala du kɔnɔ ani muso ni denw dalen Jabate i k'a dɔn bamanji fila maa fila de filɛ ka na kogo ta ten Jabate k'a ka fenêtre kari ka kari ka don a kan sɛbɛnnikɛla ko Isa yɛrɛ dɔnnen don min na kosɛbɛ Jabate i k'a dɔn o de ye marché ye jango bâtiment travaux publics BTP Jabate i k'a dɔn a bɛ nin baara ninnu kɛ kosɛbɛ ani jamana bi baara kɛ ɲɔgɔn bolo wa k'a fɔ k'a ma nafolo sɔrɔ a ye nafoloba sɔrɔ Jabate i k'a dɔn a dɔnnen don wa a ɲumankɛ bolo de fana ɲɔgɔn tɛ Jabate i k'a dɔn nin maa fila in sina ka Isa ka fenêtre kari ka don a ka so kɔnɔ a dalen ani furumuso u bɛɛ funankɛni u bɛɛ denmisɛnnin Jabate i k'a dɔn a kɛra cogo di mun kɛra Jabate kuma tɛ yen u ye muru bara la ten buru Jabate Isa ko mun kɛra n ye mun k'a la a bɛ mun nɔfɛ ni wari don wari caman bilalen filɛ a wa yɔrɔ in na a y'o ta ka taa n'a sɔrɔ an nakun ye wariko de u ko anw nakun tɛ wariko ye koyi an nakun ye e yɛrɛ de Jabate kabini o yɔrɔ la Isa a limaniyana a y'a dɔn k'a fɔ ninnu nanen don min kama ani bɔli don u t'a to yen Jabate k'a dɔn furumuso ɲɛna sɛbɛnnikɛla ko u laban nana ka marifa ci a la k'u marifa kun ɲɛ fila kiriw Jabate a sumana sɛbɛnnikɛla ko u labanna ka tila ka bɔ u nana fenêtre kelen min fɛ u bɔra o fenêtre kelen fɛ fɛsɛyi Jabate i k'a dɔn i ko to bɛna nugu la sɛbɛnnikɛla ko maa minnu kɔni n'olu ni Isa ka surun walima minnu b'a kalama Jabate i k'a dɔn furumuso ni ba ani denw kumayɔrɔ t'olu bolo olu malo de talen don sabula u t'a dɔn nin ko in kɛra kɛcogo min a kɛra ka da kun jumɛn kan hadamaden kamana guwanna kuma min ni dugu jɛra sa min ye a lakana tigilamɔgɔw ye olu ladɔnniyara Jabate olu nan'u ka baaraw kɛ olu kan ka sɛgɛsɛgɛli ani jateminɛw ni filɛli minnu kɛ olu y'o kɛ Jabate k'a dɔn maa dɔ bɛ kun jumɛn fɔ nin na sabula ninnu nana ka na Isa bɔ n'a ka so kɔnɔ dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen u ma foyi den kelen da so kɔnɔ ka taa n'a ye n'i y'o ye nin ɲɔgɔnna ko la Jabate a bɛ fɛn fila de ko fɔ i k'a dɔn hasidiya walima u ko min ma to a ka na règlement de compte Jabate i k'a dɔn nin kɛra na n yɛrɛ bɛ n da sara Jabate k'i b'a ye k'a fɔ nin ko in fila don sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ani ɲiningalikɛlaw olu kɔni ye baara daminɛ Jabate k'a dɔn Isa Kɔnɛ a sara funankɛniya la a sara ka diɲɛ nege to a la Jabate a sara ka sɔrɔ fɛn dama min n'o bɛ hakili la a ka publicité bi yan awɔ a ka publicité b'an fɛ yan publicité in daminɛna hali a ma mɛn ne yɛrɛ de n'a y'a fɔ dali da a ye un an de contrat ta u y'a mago sa koyi fɛ panneau ninnu kɛ wala panneau ninnu c'est sa société billahi u y'a mago sa ayi u y'u yɛrɛ de mago sa parce que Ala tilalen don baara la o Jabate k'a dɔn furumuso denmisɛnnin min ye a woloba ye soma minnu bɛ n'olu ka surun Jabate olu kɔni se t'olu ye an k'an jigi da Ala kan Jabate sabula nin ɲɔgɔn na ko jamana kɔnɔ a bɛ diɲɛlatigɛ yɛrɛ de nege bɔ hadamaden la n'i ye Isa yɛrɛ ye nin funankɛni denmisɛnnin san 40 ani damadɔ a ma diɲɛ ye diɲɛ maa ye Ala nana sɔn nin nafolo lahulata in na a gɛrɛjɛgɛ ka di o ye jada ye maanifin kamana bɛ guwa Ala juguya Nabila Isa an ka sabali ne tun to k'a wele den burankɛ wallahi sike
ala ka hinɛ ala ka yafa k'a ma a bi ɲɛ o ni ala sɔnna min ye janajaw ye o bi taa kɛ Segu i k'a dɔn maa caman ka fɔla bi sabula Segu ka den don janajaw bi taa kɛ Segu ni ala jɛna n'a ye Jabate k'a dɔn nin n'a ɲɔgɔnna ko a bi ɲɛnatigɛ nege bɔ maa na nin mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ